ɲininkali min kɛ ko dɔ de don a ko ale ye muso filanan ta a ye muso filanan furu k'a to u ka du kɔnɔ a fa bɛ ale taara tunga la ka muso in to fa bolo yan ko bɛ yɔrɔ min don ko a ye muso in to fa bolo ko ale bɔlen tunga la ka na sanni ale ka na a y'a sɔrɔ ale fa y'a ka muso in gɛn muso filanan ko a tɛ to ale ka muso filanan fa y'a gɛn ko a tɛ to ale ka so kɔnɔ n bɛ na a y'a gɛn ko a tɛ to a ka so kɔnɔ ale nana a y'a sɔrɔ fa y'ale ka muso gɛn ko fa ko muso in bɛ musirikiya baaraw de kɛ a tɛ to ale ka so kɔnɔ ko ale ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour ale ka muso in sagi kana fa ma sɔn ko fa ko fila dɔw la kɛlɛ n'a bɛ muso ta a n'a ka muso bɛɛ ta a bɛ bɔ ale n'a ka muso bɛɛ ale n'u bɛ fara a n'a ka muso bɛɛ ta ou bien a ka muso in tɔ ye donc ko ale fana ma muso in ta tuguni ale ye muso in tɔ ye a taara nin bɛ cogo di a ka ɲininkali ye nin de ye Cheikh Islam Ibn Taymiya ko fɔlɔ a ka ikhtiyaratul fiqhiya kɔnɔ a ko bangebaga fila ka tugu ko k'u ka ɲamaru kan bato a ko o ye wajibi de den ka hari ni bangebaga fila kɛra fasiku de u ladonniw la batoli ye ka wajibi de hari ni fasiku fila kɛra fasiku de mais a ko bangebaga fila batoli i b'u bato fɛn de la min nafa bɛ bangebaga fila k'a tɔɔra tɛ e den kan bangebaga fila bato ye dɛ bangebaga fila min u fila nafa bɛ min na k'o k'u ye a tɔɔra tɛ e den kan o ye Ibn Taymiya ka kuma ya ten maana k'a yira bangebaga batoli ma wajibiya lahala bɛɛ la fana dɛ u fila ka nafa bɛ min na a tɔɔra tɛ e den kan bon ni masayila min yɛrɛ filɛ nin ye juste Ibn Usaymin ɲininkara nin na dɔw y'a ɲininka ne fa ko n k'i ka muso bila yala n k'i ka muso bila wa Ibn Usaymin ko ayi muso tɛ bila tɛ i fa ko i k'i ka muso bila kun min kama o de bɛ fɔ ni silamɛya sariya kun don a b'a bila ni silamɛya sariya kun tɛ a tɛ bila a ko misali la ni fa ko i muso bila parce que sikalen de bɛ ani cɛw la kosɛbɛ ani wali cɛw sika b'a la ani wali cɛw la a to ye ou bien a bɛ bɔ ka taa mɔgɔw de sɛgɛrɛ minnu man ɲi a ko ni bangebaga ko i k'i ka muso bila nin de kama nin ye silamɛya sariya hakɛ de i bɛ muso bila i b'a bila mais n'a y'a sɔrɔ i bangebaga ko i k'i ka muso bila silamɛya sariya ka laɲini si tɛ diɲɛ kɔniya dɔrɔn komi ɛwa denfaw dɔ bɛ yan ko denbaw dɔ bɛ yan a bɛɛ tɛ n'u y'a ye denba ka muso kanu bɛ kɛlɛya muso in na u b'a juguya u b'a kɛlɛ u bɛ ɲamariya ko i ka bila a ko n'a ɲɔgɔnna n'o de don a bilali wajibilen t'i kan i kan'i ka muso bila a bilali wajibilen t'i kan donc sariya ka makasuru de bɛ lajɛ a ko Ahmad ibn Hanbali delila ka ɲininka nin na cɛ dɔ nana Ahmad ibn Hanbali ma a ko ne fa ko n k'i ka muso bila Ahmad ibn Hanbali ko i kan'i ka muso bila o cɛ in yɛrɛ ko Ahmad ma a ko tuma min Umaru ko a denkɛ Abdullahi k'a ka muso bila n'a ma sɔn k'a bila u nana ciden fɛ ciden m'a fɔ Abdullahi ka muso in bila wa Ahmad ibn Hanbali ko e fa ye Umaru de wa est-ce que e fa ye Umaru de Ahmad ko ni fa ye Umaru de ta i ka muso bila mais ni fa tɛ Umaru ye i kan'i ka muso bila parce que Umaru ninnu n'u y'u kanu Ala kama n'olu y'u ko ni Ala ko dɔ de olu tɛ mɔgɔ kɔ fu tɛ o donc Ibn Usaymin fana y'o de fɔ ko den ni i fa ko i k'i ka muso bila ni bila kun tɛ
ayirala nogoyala n fa n tɛ se ka bila n'a ko umaru dun ko abdulayi k'a ka muso bila n'a ma bila ciden ko a ka bila a ko i bɛ se ka mun fa e ye umaru ye wa a ko mais komi den ni fa ni bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ kan'a fɔ ten a fɔ cogo la i k'a fɔ n fa n'i y'a ye umaru kɔni ko awa denkɛ k'a ka muso bila umaru ye ko dɔ de ye min man ka sariya la a ko i b'a fɔ i fa ye nin cogo la i b'a fɔ i fa ye nin cogo la allajinatu da'ima li bosil me olifitayi o fana kitabu jiju muganna mugani kononto fana ɲininkara ni ɲininkali kelen na dɔw y'u ɲininka n bangebaga n fa ko n k'i ka muso bila u ko a tɛ wajibi ka i k'i ka muso bila ni silamɛya sariya condition tɛ u ko ciden ko innama taatu fil ma'ruf ni y'a ye ne ko a ye tugu mɔgɔ ko tugu karisa ko i bɛ tugu mɔgɔ ko ɲuman de la i bɛ tugu mɔgɔ ko sariya de la sariya tɛ min ɲɛ i tɛ tugu mɔgɔ ko o la donc lajana da'ima ko u ko ni sariya ka maqsudu tɛ i ka muso bilali t'i kan donc dɔw bɛ taa fɔ ko ibrahima ko a denkɛ ismaila k'a ka muso bila y'a bila o bɛɛ kɛra ko dɔ de kama o bɛɛ ye sariya ka maqsudu de ye o ibrahima ko ismaila ka muso min bila da de tɛ sigi a ye ismaila ka lebu de fɔ a ka ɲɛnamaya n'a ka vie privée lebu a y'u de fɔ k'a ka lebu bɔrɔtɔ ka tɔgɔ tiɲɛ ibrahima ko muso tɛ nin ye n'a kan ka mara bila mais a ye muso filanan min furu n'o ye ismaila tanu ibrahima m'a fɔ ko sabatiya o fana silamɛya sariya maqsudu yɛrɛ la ma yala wala nin ka faamu mɔgɔw bolo dɛ parce que mufti caman ni mɔgɔ caman bɛ kunnafoni kɛ n'u y'u ɲininka nin ko sugu la dɔrɔn n b'a ko n k'i ka muso bila n fa ko u b'a fɔ a bila u bɛ taa abdulayi ibn umaru ka hadisa fɔ u b'a fɔ ko ciden ko de bangebaga de b'i ni arijanna cɛ u bɛ to u n'u la ɲɔgɔnna de fɔ ninnu ye hadisa a y'o bɛn mais innama ta'atu fil ma'ruf mɔgɔ bɛ mɔgɔ bato sariya de ɲuman de la min tɛ sariya ni ɲuman ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ bato o la wala ale ka jaabu ye mun ye ale y'a fɔ kaba ko ale fa ko a k'a ka muso bila ko muso bɛ musirikiya de kɛ n'o sabatilen don muso in bila n'o sabatilen kɔni don i fa ye min fɔ sabatilen b'i ka muso ma a bila abdulayi ibn umaru ta bɛ dɔ yɔrɔ de la i ka muso bila donc nin de an bɛ min fɔ nin ye ni ɲininkali a ko ale fa ko a ka muso in bila a bɛ musirikiya de kɛ n'o sabatilen b'i ka muso na i fa ko i ka bila musirikiya in de kama a wajibire ka i ka bila de ko sujudu sukuru a bɛ kɛ ka ɲɛsin kibila de ma ou bien fan wɛrɛ i y'i ɲɛsin fan o fan ma sujudu b'i dɔrɔn bon ko ni banni kɛra ni kɔrɔ banna sisan i kɔrɔkɛ banna ko b'a fɔ i k'i a ka muso sagi ko o bɛ cogo di bon sagili kuma min b'a kan o ye kataw ye sagili tɛ sagili bɛ de muso n'a ka furucɛ de ni ɲɔgɔn cɛ e y'i ka muso bilali fɔlɔ a bɛ i da kɔnɔ i da ma dafa u b'a fɔ o de ma ko sagili ou bien i y'a bilali filanan a bɛ i da kɔnɔ i da ma dafa ni nimisara i b'a ta u b'a fɔ o de ma ko sagili mais ni mɔgɔ fatura de a ka muso sagili t'o ye tuguni o ye i b'a furu de i b'a ɲini kura de k'a furu tiɲɛ tɛ tuguni a b'anw bolo komi tiɲɛ ye cogo min karisa fatura karisa de y'a dɔgɔnin ye hali kabila kɔnɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ kabila kɔnɔ muso ka di o ye o de ka di muso ye u b'a fɔ ayi o n'a man kan o ni muso tali man kan karisa de n'a ka kan nin bɛ komi tiɲɛ dɛ ala fana ko kuranna ko ya ayyuhal ladina amanu la yuhillu lakum an tarisu nisa kariha ala ko mu'minu akana muso to tiɲɛ akana muso ta tiɲɛ la karabali bolo kan i y'a dɔn jahiliya tun b'a kɛ dɛ ni muso ni e cɛ sara dɔrɔn u b'a fɔ k'u ka balima ka nafolo de b'i la u b'i ta diyagoya de k'i furu diyagoya hali n'i ma sɔn mɔgɔ wɛrɛ si tɛ se ka e furu jahiliya tun ye o ye
mais hari anta ni ate jahiliya in cogo fana la mais ulu fana a ciyelama de b'u bolo ni karasa sara karasa de y'a ka musow tabaga ye tiɲɛ tɛ donc ni mɔgɔ banna kɔrɔ banna a muso bɛ yen ni furuja banna a bɛ taa kabila kɔnɔ sageli ko tɛ ani karisa de ka kan ni karisa de ka kan o tɛ dɛ ni kabila kɔnɔ muso yɛrɛ bɛ cɛ min fɛ ou bien kabila kɔnɔ ni min ko n bɛ karisa fɛ k'a furu a bɛ taa muso ɲini a ka waliju fɛ aw ta tɛ tuguni dɛ a bɛ taa ɲini a ka waliju de fɛ i denmuso karisa a cɛ fatura a ka ida banna karisa ko a b'a fɛ furu la an nana a ɲini fɛ a fana tɛ se k'a di tɛ dɛ parce que muso dɔ furula ka kɔrɔ i tɛ se k'o dɔn furu la fo a yɛrɛ de ka jɛn n'a ye a k'a fɔ n b'a la ou bien n t'a la a walijuw b'a fɔ n b'a wele k'a ɲininka n'a y'a denmuso wele awa u ko ewa i ka karisalankaw ko karisa bɔr'i fɛ a ko a b'a fɛ k'i furu i b'a fɛ wa n'a denmuso ko n b'a a tigi fɛ ci bɛ taa u ma sisan a bɛ taa ɲini kura de furu nafolo kura de bɛ fɔ hari n'a y'a sɔrɔ cɛ min fatura a cɛ min fatura o y'a furu nafolo kɛra 20,000 de sisan n'a ka wariju bɛnna la ko n ka furu nafolo bɛ kɛ 30,000 de a bɛ kɛ 30,000 de furu kura de don koyi furu kura de don furu kura de bɛ sigi u b'u ka furu nafolo fɔ aw ye dɛ ni a tigi jɛnna n'a ye a b'a ɲini kura ye k'a furu kura ye wala mais a laada b'an bolo cogo min a bɛ dɔw bolo banni kɛra yɔrɔ min ni furujo banna ida banna komi sufɛla la ten ayiwa sɔgɔma kabila kuntigi o kabila kuntigi banni kɛra yɔrɔ min a kabila kuntigi bɛ taa jɔ muso kan ayiwa i ka ida banna a bɔra ida la an ye i ni karisa sagi o la u bɛ fɛn dɔ ta dɔrɔn ka taa di e ka walijo ma ou bien i ka minɛn jiginna yɔrɔ min ka taa di u ma dɔrɔn ko n ye karisa ni karisa sagi a ka waliju tɛ aw ye o aw bɛ se k'a di karisa ma cogo di a ka waliju tɛ aw ye fo a ka waliju de k'a di a bɛ taa ɲini a ka waliju de fɛ a ka waliju b'a ɲininka n'a b'a la a b'a ɲini kura ye a b'a d'a ma baasi t'a la a bɛ to a denw kɔrɔ mais a diyagoyalama ni a forosilama min b'an bolo o tɛ bɛn dɛ ayiwa et puis fana mun wɛrɛ bɛ yen ni muso sugu ni min ye u b'a fɔ min ma sagili a kɔrɔkɛ in kɔfɛ ni min y'a furu a bɛ laadaw dɔ ni kabilaw dɔ la a ka hakɛ dafalenw tɛ d'a ma ko muso sagili de don a don hari dɔw i ka musow tɔ a y'i ka muso minnu sɔrɔ i bolo n'i ye su 2 kɛ olu fɛ i bɛ taa su 1 kɛ ale fɛ ko sagili muso de don balima ninnu ye tɔɲali belebeleba ni jahili kow de n'u b'an bolo ni kɔni y'a furu ani ka muso minnu b'i bolo u bɛɛ hakɛ kɛlɛ nafagati wajibili la siso faleli wajibi la fɛrɛbɔ wajibili la u bɛɛ de ye hakɛ kɛlɛ si ma wusa si ye a diyagoyalen don i ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ u bɛɛ de y'u ka furumusow ye donc ninnu ka faama la an m'a fɔ ni banni kɛra yɔrɔ min muso cɛ banna kabila la mɔgɔ a tɛ daga mɔgɔ k'a furu kabila kɔnɔ ayi dɛ a bɛ daga mɔgɔ k'a furu kabila kɔnɔ o kɛra cɛ dɔgɔnin a cɛ dɔgɔnin o kɛra cɛ kɔrɔkɛ o kɛra kabila mɔgɔ wɛrɛ baasi t'a la a ka ɲini mais a bɛ ɲini kura de a bɛ ɲini a ka waliju de fɛ ani fana ka jɛ ni furu ye a tigi fana ka jɛ k'a ta u ka sɔn nin ma furu ka kɛ n'a y'a furu fana a n'a ka muso tɔ minnu b'a bolo a bɛɛ kɛlɛ ɲɛ donc fo ninnu ka don an ka kafo la bon ko dɔ ko laada dɔ bɛ olu fɛ ni i den cɛ ma n'a y'a sigi nɛgɛ kɔrɔ ko muso a n'a cɛ tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na tuguni u tɛ kafoɲɔgɔnya kɛ fo ka taa den joli suma ko a laada bɛ olu fɛ ten dɛ ko parce que u b'a fɔ ko ni cɛ gɛrɛna ɲɔgɔn na ou bien a ye kafoɲɔgɔnya kɛ k'a sɔrɔ den sigilen don nɛgɛ kɔrɔ joli ma suma ko joli sumali bɛ a bɛ joli sumali tara dɛ nin ye laada jugu ye nin ye laada kɔnɛ ye
laada min fule nin ye bidaya haramulo laada jugu laada kone nin tɛ bɛn den ka joli sumali na suma bariya bɛ ala ka latigɛ de bolo o tɛ aw ka kafoɲɔgɔnya bolo nin ye laada jugu ye nin ye laada kone bon ko an bɔra yɔrɔ min an ko muso min ni a cɛ banna a y'a ta kabila kɔnɔ min y'a fura ni ka muso tɔ bɛɛ ye hakɛ kelen de a wajibiri ka i ka tile ni ɲɔgɔn cɛ ko ni a yɛrɛ de y'a ɲini i fɛ k'a fɛ ɲɛ i ka muso minnu sɔrɔ i bolo i bɛ se ka dɔn fila kɛ olu fɛ i bɛna den kelen kɛ su kelen sin ne fɛ ni a yɛrɛ de jɛnna n'a ye e cɛ fana ka jɛn n'a ye parce que a fila de ka hakɛ dɔn i b'a sɔrɔ o muso si ɲɔgɔnya ni ayiwa a jɛɲɔgɔnya ka di e ye ka tɛmɛ tɔw fana kan a tɛ fana kumante ka hakɛ la n'a ko sisan i ka muso tɔ su fila kɛ olu fɛ i bɛna kelen kɛ ne fɛ muso yɛrɛ de jɛnna ni nin ye a ma ɲin'a fɛ a ma karaba a yɛrɛ de jɛnna ni nin ye e cɛ fana jɛnna n'a ye n'i ko cogo min fana jɛnna n'a ye n bɛ su fila kɛ olu fɛ n bɛna kelen kɛ baasi t'a la ka hakɛ de don aw fila de ka hakɛ don n'a bɛnna la da m'a k'a ka diyagoya ni forosɛ ye baasi t'o la an ba Sauda a y'a ka don di an ba Aïssatou ma a y'a ka don di an ba Aïssatou ma ciden tun bɛ su fila de si an ba Aïssatou fɛ a yɛrɛ ka su ani Saudatu ka su barasole mun bon ko dɔɔnikɛbaa dɔ ko a ko min ye cɛ ka barasoli dɔ a tɛgɛ kala la ko a ko baasi tɛ ninnu na donc ko lesiri la ninnu ye laadaw de masiri dɔ baasi t'u la a tɛ don o kɔnɔ ciden ko laanallah al-mutasabbihina min ar-rijali bin-nisa ciden de ye dangali kɛ a ko cɛ n'a bɛ musow bɔnkɔɲɔgɔnya i dangalen don donc a donnen do fana muso de bɛ masiri dɔn ka barasoli dɔ tɛgɛ la i bolo kala la ka masiri dɔn muso de b'a masiri a cɛ ye mais min ye cɛ ka barasoli dɔn a ka bolo kala na ko masiri o ye muso ladege de o ye haramu ye silamɛya sariya da o ye muso ladege de a filanan dɔw yɛrɛ akida jugu ni hakilina jugu de bɛ olu ta la cɛ caman barasoli b'a la ko sadakati ou bien n b'a de ye nin dila ko nin kana bɔ n bolo la nin bɛ komi sɛbɛndiro de mɔgɔ o mɔgɔ ka barasoli min bɛ a bolo kala la cɛ ni hakilina wɛrɛ de akida wɛrɛ ni dusukunnasiri wɛrɛ de b'a la o ye sɛbɛndiro de o bɛ don filankafoya de la mais ni o t'a la n y'a dɔn masiri de kama o dɔnna muso ladege la o ye haramu ye o tɛ bɛn silamɛya sariya la mais min ye bolonkɔni ta fɛ katamu min bɛ don bolonkɔni la bolona nɛgɛ min bɛ don bolonkɔni la warijɛ n'a ma kɛ sanu ye baasi t'o la warijɛ bolonkɔni ta cɛ bɛ se k'o dɔn baasi t'o la mais o yɛrɛ kana kɛ sanu ye dɛ sanu hari a bolonkɔni ta cɛ kana dɔn sanu kɔni barasoli ta haramu do cɛ bolo cogo si sanu barasoli ciden ka disa sahalen de b'o la a ko min ye harira ani sanu ala ye ninnu haramuya ne ka mantonw cɛmanw kan k'a daga u ka musomanw ye hadisa wɛrɛ la ciden ko ni cɛ o cɛ ni e yɛrɛ de y'i masiri ni sanu ye diɲɛ kɔnɔ lahara ka sanu lahara arijanna ka sanu masiri i t'o sɔrɔ donc cɛ kɔni kana sanu dɔn i yɛrɛ la a barasolilamaw bolonadegemaw o tɛ bɛn mais warijɛ a bɛ daga cɛ ko o bolonkɔni t'a dɔn mais min ye a barasolilama ye tɛgɛ kala a tɛ daga cɛ k'o dɔn o ye haramu ye o ye muso ladege de bon ko dɔ bɛ yen ko ale ka sali la
n'a be salli sufela la aka sujudu laba aba ka duwawu ke o de kono a ko dɔ ko o ye bidiya ye i be se k'a kɛ ni seyi na sujudi laba i be duwawu k'a kɔnɔ siɲɛ wɛrɛ i be duwawu kɛ sujudi wɛrɛ kɔnɔ la baasi t'a ka o la mais a kana sujudi laba in de janya ka tɛmɛ sujudiw tɔ kan i be se ka duwawu k'i ka sujudiw bɛɛ la mais ka damana kɛrɛkɛrɛ sujudi laba in bɛ janya ka tɛmɛ sujudiw tɔ kan o de tɛ bɛn parce que ciden ka salliw cogo kana qiyamuhu wa ruku'uhu wa sujudu qariban min sawai sebo ko ciden ka salli ko abin min ke joli la ani na ya ka kumbele mina ani na tara sujudu la ku be ka gere u be ka suru ɲɔgɔn ma kata de ka dabo kama bada sujudi laban ka janya ka tɛmɛ sujudi fɔlɔ kan o de be do bidiya la mais duwawu ɲɛro tɛ dɛ mais ka janya ka tɛmɛ sujudu tɔ kan dabo kama ka sujudu laban janya ka tɛmɛ sujudu tɔ kan o de be do bidiya la o tɛ ciden ka sunna ye ciden ka sujudu bɛɛ ka suru ɲɔgɔn kan de donc o la a ma kɛrɛkɛrɛya duwawu ma kɛrɛkɛrɛya sujudu laban na i ka sujudu in bɛɛ i bɛ se ka duwawu k'a kɛnɛ kana kɛrɛkɛrɛya ka to ka sujudu laban in kɔni janya ka tɛmɛ sujudu tɔ kan bon ko du'a wal masa wal sabah azkaru sabah wal masa jikiru minnu bɛ fɔ sɔgɔma ni jikiru minnu bɛ fɔ wula fɛ ko jikiru dɔ bɛ a bɛ se ka u bɛ se k'a fɔ ko i bɛ nin fɔ sɔgɔma i bɛ nin fɔ wula jikiru dɔ bɛ o tɛ fɔ a la o bɛ se ka fɔ a bɛɛ la wa ali usaimin n'a y'o ɲininka ni fana ni usaimin tɛ kelen ye tuma min ali usaimin a kumana a jikaru ninnu kan a ko ɛwɔ sɔgɔma ka jikiru segi bɛ a jikaru segi bɛ sɔgɔma ni wulafɛla bɛɛ ye kelen ye o la a jikaru fila ɲɔgɔnna bɛ sɔgɔma kɛrɛkɛrɛ ni o ye a jikaru kelen bɛ wulafɛla kɛrɛkɛrɛ ni o ye awuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq siɲɛ 3 sɔgɔma ta kɛrɛkɛrɛ ni o ye wulafɛla ta kɛrɛkɛrɛ ni o ye o la a jikaru minnu nana ko ka fɔ sɔgɔma olu bɛ kɛ sɔgɔma a jikaru minnu nana ko olu bɛ fɔ wula fɛ u bɛ kɛ wula fɛ a jikaru min ni sɔgɔma ni wula ma fɔ o la a bɛ fɔ u fila bɛɛ la i bɛ se ka fɔ sɔgɔma t'a la i bɛ se ka fɔ wulafɛla t'a la ko ni mɔgɔ min ma se ka ajikaruw kɛ lagasara wagati u bɛ sɔgɔma wagati bon yala n'i bɛ da i bɛ se ka ajikaruw kɛ wa donc ajikaruw nu fɔ wagati ɲuman sɔgɔma ta n'i ye fajiri sali fo ka taa tile bɔ sɔgɔma ka ajikaruw bɛ fɔ o de furancɛ de ni ɲɔgɔn cɛ lagasara ta n'i ye lagasara sali ka taa tile bi lagasara fana ajikaruw bɛ fɔ ninnu kɔnɔ mais dɔnnikɛlaw ko ni mɔgɔ min ma tan sɔrɔ k'a fɔ ni furancɛ kɔnɔ i b'i ɲinana Ibn Baz ɲininkara nin na a ko ninnu de y'u ka wagati fɔ cogo ɲuman ye lagasara ta ni lagasara salira sani ka taa tile bi lagasara ta fɔ wagati ɲuman ye o ye sɔgɔmada ta ni ye fajiri sali sani ka taa tile bɔ a ko ni mɔgɔ min ma se ka sɔgɔmada ta kɛ fajiri ni tile bɔli ni ɲɔgɔn cɛ ko tile bɔli kɔfɛ sani ka taa fo sali fana masurunya gɛn na i bɛ se k'a kɛ kabula jawal i bɛ se k'a kɛ kabula jawal sani sali fana ka se i bɛ se k'o kɛ o furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'i ma se k'a kɛ sɔgɔma ni tile bɔ wagati ni ɲɔgɔn cɛ ni tile bɔra fo ka taa sali fana wagati se i bɛ se k'o fɔ sɔgɔma ta kabula min kabla jawal i bɛ se k'a fɔ wa a ko min ye sufɛla ta fana ye a ɲuman ye lagasara sani tile ka bin mais n'i bɛ se k'a fɔ o kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ futuri kɔfɛ i bɛ se ka ko safo kɔfɛ sani ka taa su fana tila sabanan ka taa su tilancɛ se fo ka taa su tilancɛ se i bɛ se ka olu fana fɔ parce que safo wagati bɛ ban ni su tilancɛ sera de
donc o fana be se ka taa fo i ka da wagati baasi t'o la o ye de ni ujura kɛra e ma se k'a kɛ i sugulara i ma se k'o kɛ ubiyɛn ɲinan u bɛ se ka sara ewa jagoya tɛ bunbaji ɲininkara fana ni mɔgɔ min ma se k'u bɛɛ fɔ fana don a ko sunnaw de mustahabu de wajibi tɛw ni sera ka min fɔ a kɔnɔ o bi wasa hari n'i ma bɛɛ fɔ ni sera ka min fɔ sɔgɔma t'a la i b'o fɔ wulafɛla ta ni sera ka min fɔ a kɔnɔ i b'o fɔ lajama wajibi tɛ ko i k'a bɛɛ fɔ a ko mustahabu de don bon ko alimami dɔ ko ni mɔgɔ minnu ni sali jɔra ni mɔgɔ minnu nana ɲɛfɛ safa fɔlɔ la ni dɛsɛ b'u ka dɔlɔkiw la a b'u sagi kɔfɛ dɛsɛ tɛ minnu ta la a b'u nati ɲɛfɛ nin ɲɛ ka taa alimami bolo mɔgɔ min nana jɔnna a jɔra yɔrɔ min kana bɔ o yɔrɔ la ko e bɛ taa n'a ye kɔfɛ misiri filɛ jama yɔrɔ filɛ ni min nana a jɔra yɔrɔ min a ka jɔ yɔrɔ de don hakɛ tɛ e bolo i k'a bɔ a ka yɔrɔ la fo ka taa sali ban o de y'a to dɔnnikɛbaw ko u ko hari salibaga n'i nana misiri kɔnɔ e jɔra yɔrɔ min i sigira yen n'i ka saliji tiɲɛna n'i bɔra ka taa saliji kurakuraya n'i nana i t'a y'i ka jɔyɔrɔ ye a tɛ daga mɔgɔ ka sigi ye i t'a y'i ka jɔyɔrɔ ye an ko palasi min na n'i tɛ misiri kɔnɔ o de tɛ bɛn o la a sugu i bɛ nasiha k'u ye dɛ dɛsɛ bɛ minnu t'a la i kelen n'u kɛlɛ i bɛ nasiha de k'u ye ka kɔnɔnadiya k'u ye donc u bɛ se ka nin dɛsɛmaw to ye cogo min n'u bɛna misiri la parce que a dɔw bɛ e bɛ nin baara min kɛ a dɔw bɛ se ka misiri yɛrɛ sali bila n'a sababu ye siɲɛ kelen ale nana i y'ale bila ka taa kɔfɛ a dɔw bɛ se ka dimi yɛrɛ ka bɔ misiri yɛrɛ kɔnɔ a tɛ sali tuguni a dɔw hali n'a y'o sali n'a taara a t'a ye misiri kɔnɔ tuguni jɔn y'a gɛn e ka baara kɛ cogo de y'a gɛn ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawjati hasana fan kan nin faamu ala ko weleli kɛ ka t'i tigi ala ka sira ma ni kodɔn ne hikma ani kodɔn ani wajuru cogo ɲuman i ka weleli kɛ ka taa ala ka dinɛ ma o cogo de la min nana ciden yɛrɛ ka misiri la ka sugunɛ kɛ don sugunɛ de wa ou bien dɛsɛ b'i ka dɔrɔkɛ la de kungo kɔnɔ arabu dɔ nana ka sugunɛ kɛ ciden ka misiri la sebaw ye mankanci a ko la tajrumuhu ciden ko a kana ka sugunɛ tigɛ a y'a bila a kana ka sugunɛ tigɛ u y'a bila sugunɛ in kɔfɛ bon ciden ko a ye taa jurufire fa ji la ka bɔ sugunɛ in kan u b'o sɛnɛya u taara jurufire fa ji la u y'a bɔ sugunɛ in ko sɛnɛyara donc a ye kungo kɔnɔ arabu wele ciden y'a wele a y'a sigi a ko n y'a ɲɛ sali wɛrɛ de minɛ sali yɔrɔ de do minɛ sugunɛ yɔrɔ tɛ foyi tɛ ɲa ya ni kuranna kala ani sali ani jikiru sugunɛ yɔrɔ tɛ ya ɲɛ minɛ ciden ye nin fɔ burusumɔgɔ in ye sali wagati sera u salira ayiwa a ko n tigi ala i ka ne ni mahamadu nɛɛma i kana mɔgɔ wɛrɛ nɛɛma ka fara n kan de parce que sebaw tɔw ye gɛlɛya yira la ciden ko e ye fɛn yiriwale kɔrɔ dɛ fɛn yiriwale e y'o kɔrɔ dɛ ala ka nɛɛma yiriwale la ka bon ne kɛlɛ ma koyi e ye fɛn yiriwale kɔrɔ wala hikima de kɛ ko in na o dɛsɛ bɛ minnu t'a la u sen bɛ sali kɔfɛ u sen bɛ i ka to ka kumu fɛ kuma ɲuman la na nasiha k'u ye ka kɔnɔnadiya k'u ye o bɛ kɛ sababu yɛrɛ u ka dɛsɛmaw bila mais n'i ye nin kɛ sini naani fɔtɔma mana kɔni ou bien a dɔw yɛrɛ a bɛ misiri bila ala ka hakili ɲuman d'a ma سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ɲininkali min kɛ ko dɔ de do a ko ale ye muso filanan ta a ye muso filanan furu k'a to u ka du kɔnɔ a fa bɛ ale taara tunga la ka muso in to fa bolo yan u bɛ yɔrɔ min do ko a ye muso in to fa bolo ko ale bɔlen tunga la ka na sani ale ka na a y'a sɔrɔ ale fa y'a ka muso in gɛn muso filanan ko a tɛ to ale ka muso filanan fa y'a gɛn ko a tɛ to ale ka so kɔnɔ n bɛ na a y'a gɛn ko a tɛ to a ka so kɔnɔ ale nana a y'a sɔrɔ fa y'ale ka muso gɛn ko fa ko muso in bɛ musirikiya baaraw de kɛ
ate to ale kaso kono ko ale ye feere bɛɛ kɛ pour ale ka muso in sagi kana fa ma sɔn ko fa ko fula dɔ la kɛlɛ n'a bɛ muso ta a n'a ka muso bɛɛ ta a bɛ bɔ ale n'a ka muso bɛɛ ale n'u bɛ fara a n'a ka muso bɛɛ ta ou bien a ka muso in tɔ ye donc ko ale fana ma muso in ta tuguni ale ye muso in tɔ ye a taara nin bɛ cogo di a ka ɲininkali ye nin de ye Cheikh Islam Ibn Taymiya ko fɔlɔ a ka ikhtiyaratul fiqhiya kɔnɔ a ko bangebaga fula ka tugu ko k'u ka ɲamaru kan bato a ko o ye wajibi de den ka hari ni bangebaga fula kɛra fasiku de u la doniw la batoli ye ka wajibi de hari ni fasiku fula kɛra fasiku de mais a ko bangebaga fula batoli i b'u bato fɛn de la min nafa bɛ bangebaga fula ka tɔɔra tɛ e den kan bangebaga fula bato ye dɛ bangebaga fula min u fula nafa bɛ min na k'o k'u ye a tɔɔra tɛ e den kan o ye Buntemiya ka kuma ya ten maana k'a yira bangebaga batoli ma wajibiya lahala bɛɛ la fana dɛ u fula ka nafa bɛ min na a tɔɔra tɛ e den kan bon ni masayila min yɛrɛ filɛ nin ye juste Ibn Usaymin ɲininkara nin na dɔw y'a ɲininka ne fa ko n k'i ka muso bila yala n k'i ka muso bila wa Ibn Usaymin ko ayi muso tɛ bila tɛ i fa ko i k'i ka muso bila kun min kama o de bɛ fɔ ni silamɛya sariya kun do a b'a bila ni silamɛya sariya kun tɛ a tɛ bila a ko misali la ni fa ko i muso bila parce que sikalen de bɛ ani cɛw la kosɛbɛ ani wali cɛw sika b'a la ani wali cɛw la a to ye ou bien a bɛ bɔ ka taa mɔgɔw de sɛgɛrɛ minnu man ɲi a ko ni bangebaga ko i k'i ka muso bila nin de kama nin ye silamɛya sariya hakɛ de i bɛ muso bila i b'a bila mais n'a y'a sɔrɔ i ka bangebaga ko i k'i ka muso bila silamɛya sariya ka laɲini si tɛ diɲɛ kɔniya dɔrɔn komi ɛwa denfaw dɔ bɛ yan ko denbaw dɔ bɛ yan a bɛɛ tɛ n'u y'a ye denba ka muso kanu bɛ kɛlɛya muso in na u b'a juguya u b'a kɛlɛ u bɛ ɲamariya ko i ka bila a ko n'a ɲɔgɔnna n'o de don a bilali wajibilen t'i kan i kan'i ka muso bila a bilali wajibilen t'i kan donc sariya ka makasuru de bɛ lajɛ a ko Ahmad ibn Hanbali delila ka ɲininka nin na cɛ dɔ nana Ahmad ibn Hanbali ma a ko ne fa ko n k'i ka muso bila Ahmad ibn Hanbali ko i kan'i ka muso bila o cɛ in yɛrɛ ko Ahmad ma a ko tuma min Umaru ko a denkɛ Abdullahi k'a ka muso bila n'a ma sɔn k'a bila u nana ciden fɛ ciden m'a fɔ Abdullahi ka muso in bila wa Ahmad ibn Hanbali ko e fa ye Umaru de wa est-ce que e fa ye Umaru de Ahmad ko ni fa ye Umaru de ta i ka muso bila mais ni fa tɛ Umaru ye i kan'i ka muso bila parce que Umaru ninnu n'u y'u kanu Ala kama n'olu y'u ko ni Ala ko dɔ de olu tɛ mɔgɔ kɔ fu tɛ o donc Ibn Usaymin fana y'o de fɔ ko den ni i fa ko i k'i ka muso bila ni bila kun tɛ a yira la nɔgɔya la n fa n tɛ se ka bila n'a ko Umaru dun ko Abdullahi k'a ka muso bila n'a ma bila ciden ko a ka bila a ko i bɛ se ka mun fa e ye Umaru ye wa a ko mais komi den ni fa ni bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ kan'a fɔ ten a fɔ cogo la i k'a fɔ n fa n'i y'a ye Umaru kɔni ko awa denkɛ k'a ka muso bila Umaru ye ko dɔ de ye min man ka sariya la a ko i b'a fɔ i fa ye nin cogo la i b'a fɔ i fa ye nin cogo la al-lajnatu da'ima li busil wal fitai o fana kitabu jiju muganna mugani kononto fana ɲininkara ni ɲininkali kelen na dɔw y'u ɲininka bangebaga n fa ko n k'i ka muso bila u ko a tɛ wajibi ka i k'i ka muso bila ni silamɛya sariya condition tɛ u ko ciden ko innama taatu fil ma'ruf
ni y'a ye ne ko a ye tugu mɔgɔ ko tugu karasa ko i bɛ tugu mɔgɔ ko ɲuman de la i bɛ tugu mɔgɔ ko sariya de la sariya tɛ min ɲɛ i tɛ tugu mɔgɔ ko o la donc lajɛna dayima ko u ko ni sariya ka maqsudu tɛ i ka muso bilali t'i kan donc dɔw bɛ taa fɔ ko Ibrahima ko a denkɛ Ismaila k'a ka muso bila bila o bɛɛ kɛra ko dɔ de kama o bɛɛ ye sariya ka maqsudu de ye o Ibrahima ko Ismaila ka muso min bila da de tɛ sigi a ye Ismaila ka lebu de fɔ a ka ɲɛnamaya n'a ka vie privée lebu a y'u de fɔ k'a ka lebu bɔrɔtɔ k'a tɔgɔ tiɲɛ Ibrahima ko muso tɛ nin ye n'a kan ka mara bila mais a ye muso filanan min furu n'o ye Ismaila tanu Ibrahima m'a fɔ ko sabatiya